Kulubakaw fɛ yen nɔ bi ni o bɛnna novembre kalo tile 2 ma san 2022 Mali ni Burukina Faso ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma okumu kɔnɔna la jamana ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ colonel Asimi Goita la a jirala k'a fɔ a yɛrɛ ye bisimilali kɛ bi an ka aéroport international Modibo Keita la bisimilali mun kɔni kɛla n'o bɛ tali kɛ capitaine Ibrahim Traoré Burukina jamana ɲɛmaa fangatɛfura kɔnɔna la n'o f'o ma ko transition ɲɛmaa ale kɔni bɔla Burukina ka i kunda Mali kan bi a bisimilala anw yɛrɛ ka faaba la Bamakɔ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnya la a jirala k'a fɔ a yɛrɛ sela mun bɛ tali kɛ Bamakɔ bi arabadonya in na ni o bɛnna novembre kalo tile 2 ma san 2022 a kɛla wuladayan tilen waati la a jirala k'a fɔ ko a jigilen ka bɔ avion yɛrɛ kɔnɔ mun bɛ tali kɛ an ka jamana ɲɛmaa la k'i b'a ye k'a fɔ bisimilali kɔni kɛla ale fɛ a jirala k'a fɔ ko bisimilaliw kɔni kɛlen kɔ aéroport la n'o bɛ tali kɛ aéroport international président Modibo Keita de Bamako senu la i b'a ye k'a fɔ Burukina jamana ɲɛmaa kura a kɔni sɛnsɛnna ka taga Kuluba n'o bɛ tali kɛ wa jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita ale yɛrɛ ka dakɔrɔ la n'o bɛ tali kɛ palais yɛrɛ la a jirala k'a fɔ ko o kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ka taga bisimilaliw kɔni kɛ kumaɲɔgɔnya kɔni tɛmɛna mun bɛ tali kɛ ani Mali président n'i y'a ta k'a lajɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa mun bɛ tali kɛ Burukina Faso ani Mali jamana olu ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma okumu kɔnɔna la nafansɔrɔ siraw bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na cogo min na an ka se ka fara ɲɔgɔn kan mun bɛ tali kɛ heure la ka a tila ɲɔgɔn fɛ komi kungilinanw bɛ tali kɛ heure natiliko la cogo min na. Burukina bɛ yen Maliyɛnw bɛɛ ka bama ka bolo di ɲɔgɔn ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka nin kɛlɛ nin kɛ voilà inchallah a tɔ na bɛ Ala bolo n y'o de fɔ n ko Burukina ni Mali o bɛɛ ye peuple kelen de ye voilà c'est le même peuple donc o de ye choix nin ye merci beaucoup. K'a fɔ o kɔfɛ mun bɛ tali kɛ hakilijigin la an ka jamana premier ministre n'i y'a ta k'a lajɛ ka taa se conseil national de transition CNT o ɲɛma ale ni gouvernement maaba caman o bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ aéroport international la ka bisimilali ninnu fana o timɛ mun bɛ tali kɛ fana wa corps diplomatique consulaire maaw la olu fana bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen nɔ ka jira k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka se ka tugu jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita kɔ ka se ka bisimilali kɛ aéroport international la an bɛ dugawu kɛ halisa Mali ni Burukina Ala ka o bɛn kelen ma.